Alamsa marsi kalo kile duru san ba fila mugan wɔɔrɔ an ni manɔ o bisimila Maliba TV1 ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan kunnafoni dabɔ la camacɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta san ba fila mugan wɔɔrɔ fo ka taa bila san ba fila mugan wolonwula la ale kɛlen do k'o di kalan ani seko ni dɔnko ma o nasira fɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bilala sen kan n'a bɛ fɔ ma ko comité préparatoire de l'année de l'éducation et de la culture san ba fila mugan wɔɔrɔ ni san ba fila mugan wolonwula o ɲɛmaaya taara ka di kalanfa Jean Bosco Konare ma n'o kunnafoniw walankatara kunungun an kɔrɔ o sen fɛ ko tile 45 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de dilen do u ma u ka hakilina falen kɛ ni k'o kɛ sɛbɛnwalanba ye ka t'o di camacɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ma. Marsi kalo tile saba fo ka taa bila marsi kalo tile naani na san ba fila mugan wɔɔrɔ barolasigiba dɔ kɛra tungalatagadenw kunkanko la ni o ɲɛmaya yɛrɛ minɛ na Musa Atayɛri fɛ ni ale ye Mali ministre min ka ca ɲɛsin do jamana kɔnɔden minnu bɛ kɔkanna la olu kunkanko koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o sen fɛ k'u bɛna sɛbɛnwalanba fara ɲɔgɔn kan o min bɛna taa jira Forum mondial IMRF san ba fila mugan wɔɔrɔ kɛnɛ kan ni u ye hakilina jagabɔ kɛ ka tila ka hakilina falen kɛ dakun dɔw la o min na u y'a jira k'a fɔ k'a bɛ t'i jɔ laɲini 23 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ko de bɛ u la n'u bɛ fɛ ka baara kɛ ni o ye. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Konowari jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko dɔ bɔra kakao sɔngɔ la ka sanga ni diɲɛ sugu cogoyaw yɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen min bɔra Konowarikaw ka ministre min ka ca ɲɛsinlen do sɛnɛko koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma ni ale ye Koma Birino Kone ye a y'a jira k'a fɔ ko kɛmɛsigi o kɛmɛsigi a bɛ t'i jɔ sara 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ko dɔ bɔra o de la kakao sɔngɔ la. An b'a kuncɛ ni Somali ye a jirala k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ni sariya sugu u ka taa olu ka jamana kɔnɔ n'o b'a jira k'a fɔ ko a laɲininen do k'u bɛ se ka u ka wasaden sugandi tilennenya sira fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ i n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min na ko nin sariya kura in o bɛ taa Somali jamana kɔnɔ o sariya in o walankatalen maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko olu hakilina ma taa o nasira fɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko olu ma sɔn o koɲɛw ma ko sariya tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko min walankatara diɲɛma k'a ye k'a bɛna tɛmɛ o sira fɛ. Ani manaw ni ne aw gɛrɛsɛgɛ Maliba TV1 ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan kunnafoni sɔrɔlenw na an b'a fɔ ye k'aw k'an bɛ don wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka sun kɛ jurum kafaru ye.